Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye sibiri ye février kalo tile 14 san 2026 aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla an ka jamana ɲɛmaw ka ladala ɲɔgɔnye min bɛ ni o ye Conseil des ministres ye o kɛnɛ sigira kunu février kalo tile 13 san 2026 palais ale kɔnɔna na. O ka ni ɲɔgɔnye in senfɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye colonel Assane Bajalo ye ale y'a jira ko palidengi bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔna na sisan o de la an ka jamana kuntigi ye wele bila jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la ni kɛnɛya tigilamaw ye ladilikan minnu di yaasa i bɛ se ka kisi ni bana kofɔta in ma cogo min na u ka o labato. Kidalikaw olu fe yen nɔ alamisa tɛmɛnen février kalo tile 12 san 2026 Kidal gouverneur ni o ye général El Hadji Game ye ale ye wulikajɔ sabati ka taa Kidal aéroport la ni o ye pankuru jigi kɛnɛ ye a ka tagalen ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye banbagaci wale tigilamaw kun ye cɛncɛn min ton Kidal pankuru jigi kɛnɛ na yaasa pankuru kana se ka jigi Kidal cogo min na o cɛncɛn ninnu cɛli baaraw daminɛla général El Hadji Game fɛ fɛn min ye Kidal muso tɔn jɛkulu ye kana sifinnakaw ka jɛkulu la ka taa se fo finitigilaka minnu tora olu musow ka jɛkulu ma olu bɛɛ tun bɛ nin kɛnɛ in kan yaasa ni baara ninnu bɛ se ka lawaleya cogo min na. An ka polisiw ka bolofara min bɛ yen ni u ka baara ɲɛsinnen don siraba lakanani koɲɛw ma ni o ye groupement de la sécurité routière GSR ye. Olu ye wulikajɔ sabati Bamakɔ pont filanan na ka moto 202 minɛ kunu février kalo tile 13 san 2026 kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko ni moto 202 bolibagaw de banna ka boli sira min bilalen don u ye o kan o de la GSR ye tɛgɛdagɛ ni moto ninnu kan a bolibagaw ni ɲangini min ka kan o bɛna da u kan. Imam Diko ye senabɔli min kɛ ka taa conférence africaine pour la paix na février kalo tile 11 san 2026 Mauritaniekaw olu fe yen nɔ a ye lase dɔ kɛ nin kɛnɛ in kan ko an ka jamana marabagaw ka sigikafɔ sabati u ni kuri malifatigiw cɛ ko sabula sigikafɔ dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa kajolo kɛrɛnkɛrɛnnenya furu ani biya o sanubɔyɔrɔ la polisiw ye tɛgɛdagɛ bingani wale tigilama dɔ kan min ni a ka baara kun ɲɛsinnen don ka taa sira da maaw ɲɛ k'u bolofɛnw daraki u la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔta in bɛ minɛ wagati min na miliyɔn 1 sɔrɔla a bolo an bɛ wagati min na i ko sisan a bɛ kiiri tigɛlamaw ka bolo kan. An bɛ taa kokan kibaru la farafinna keleya tɔnba ni o ye Union africaine ye olu kɔni ye lajɛ dɔ sigi sen kan février kalo tile 13 san 2026 min senfɛ Burundi jamana ɲɛmaa ale sigira Union africaine ɲɛmaaya la ni o ye Evariste Ndayishimiye ye. An b'an ka bi kunnafoniw kun cɛ farikolo ɲɛnajɛ ale kɔnɔna na CAF ni o ye Confédération africaine de football ye ale ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ CAN 2027 natɔ o bɛna labɛn jamana 3 o fɛ ni o bɛ tali kɛ Tanzanie, Kenya ale ni Uganda fɛ. Mali kunnafoni lajɛbaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na aw kan bɛɛ kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan.